politiki bunakun kan, a journaliste Sodi k'a dɔn boli ye tiɲɛ ye, nka n tɛ n kɔ filɛ. Journaliste Sodi k'a dɔn o laban na kɛ cɛkolonya ye. Min ye docteur Umaru Mariko ye, kalo 6, journaliste Sodi k'a dɔn dugukolo de y'a kunu wa, yalima a taara sanna wa, maa si den kelen tɛ foyi kalama a la. A ko kunnafoni caman kɔni jirala docteur Umaru Mariko, kabini don min n'a ye kolobo kalaba kumaw fɔ ka ɲɛsin armée ma, journaliste Sodi a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a ye baasi kɛ, sabula o yɔrɔ bɛɛ, min ye awa sɔrɔdasiw dɔw ye, olu ni marifaw, journaliste Sodi k'a dɔn olu ye ayiwa a ka siso sɛgɛrɛ. Journaliste Sodi k'a dɔn ka taa yɔrɔ kooli, a ma ye, a sɔmina joona. Journaliste Sodi k'a ta k'a ta o don la ka n'a bila bi la, min ye avril kalo tile 4 ye san 2022, docteur Umaru Mariko, maa si ɲɛ kelen ma d'a kan. Sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kabini o kɔni kɛra, bureau politique Sadi Yawuru bi kungo, o y'a jira diɲɛmaa na k'a fɔ olu ka ɲɛmaa, i k'a dɔn kɛbaa kɔ, o tuma u bɛ mɔgɔw ladɔnniya. Min ye docteur Umaru Mariko ye kɛbaa kɔ, min ye lakana tigilamaw taa b'a ka so munumunu, ayiwa min ye dakabana marifaw ye, o b'u bolo. U kɔni jigi dalen don a kan, n'u ye Umaru Mariko ye, u b'a minɛ. Sɛbɛnnikɛla ko kuma in kɔni fɔra ka bɛn a waati ma, nka don ni bi cɛ kalo 6, maa si den kelen tɛ min kɔni bɛ se k'a fɔ n ye Umaru Mariko ye ɲɛ na, walima a dogolen bɛ nin yɔrɔ in na. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ, docteur Umaru Mariko ka tununi, a bɛ ko caman de gɛlɛya kofɔ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma. N'i hakili b'a la, a yɛrɛ delila ka kuma kolo dɔ fɔ ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma. I k'a dɔn o kuma in fɔlɔfɔlɔ la ni ka bɔ kɛnɛ kan, o kɛra a ma kunkoba ye, sabula a ye kaso nɛnɛ. Hali n'o y'a sɔrɔla a bilala k'a fɔ de waatinin, ɔ a ka kiiri bɛ kɛ décembre kalo nata, ayiwa décembre kalo tile 28 nata, a ka ayiwa kiiri na kan ka k'o la. Ni nin fana taara far'o kan, k'o cayara. Journaliste Sodi, yalima a m'o de dɔn ni ka tunu wa? Kunnafonidila kɔni y'a jira k'a fɔ waati kɛra, ɔ kunnafoni di sira dɔ bɛ Laginɛkaw fɛ yen, a ye ayiwa kuma n'o o kunnafoni di sira kan. A ko ale docteur Umaru Mariko, a bɛ nin na, bana t'a la, a minɛn tɛ, a dogolen tɛ, wa ale bɛ Mali yɛrɛ de kɔnɔ fana koyi. Ale ma boli ka taa diɲɛ dugu si la, Mali ka bon. Ɔ a kɔni ye nin kuma ninnu lase, nka n bɛ nin yɔrɔ kelen in na, walima n dogokun ye nin ye, o ma bɔ a da. Sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o don kɔni na ka n'a bila bi la, o ye kalo 6 ye, maa si den kelen ɲɛ ma da docteur Umaru Mariko kan. Sɛbɛnnikɛla ko yalima ko in na to nin cogo in na wa? Ɲininkali tun bɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ L'Indicateur du Renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la. Daba Tunkara, ne bɛ n tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye, an ko min ma Info Matin. Sɔgɔmada la kunnafoni. Parce n'o ye Modibo Kɔnɛ ye, nin y'a ka sɛbɛn ye. Modibo ko. Modibo ko, a ko conseil des ministres, n'o ye ministres ka laadala ɲɔgɔn ye, u ye sigi kɛ ka bɛn a kan k'a fɔ fɛn min ye jamana marabolow ye, maire minnu b'a kɔnɔ ani élus communaux minnu bɛ yen, fɛn min y'u ka mandat ye, dɔ farala a kan kalo 6. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i y'a ta k'a lajɛ, fɛn min ye nin maire ninnu ye, kabi san 2016 ninnu de sigira, sariya kɔni bɛ min fɔ, o jɛlen bɛ, sabula fɛn min ye décret ye numéro 22 02 97 PTRM min dara mɛkalo o tile 20 san 2022, ale tun ye ɲɛfɔli kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko ɲɛfɔli ninnu, n'i y'a ta k'a lajɛ, kuma min fɔlen b'a la, o de ye k'a fɔ kalo 6 kura wɛrɛ o kɔni dira élus communaux ma, n'o ye mairie baarakɛlaw ye minnu bɛ yen ni kala ta n'olu ye. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko kalo 6 min n'o dira, dɔɔni dɔɔni o nana fori. Jamana yɛrɛ nana a lajɛ sa, o tuma min bɛ se k'a to mairie kana lankolonya, baara ka kɛ, o tuma fɛn min ye mandat kura ye, o ka d'u ma. Sɛbɛnnikɛla ko mandat kura min n'a dir'u ma, colonel Ablaye Mayiga, ale yɛrɛ de nana ka n'a ɲɛfɔ koyi, sabula a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi, jamana ka basigili, jamana ka ɲɛtaa ani jamana ka kunkɔrɔtali, o ti sabati cogoya si la fɔ mairie ka bila baara de la, u ka tɛmɛ ni baara ye. O tuma mandat sabanan tali ka d'u ma, o wulikajɔ an'o baaraw, o bi kɛ. Nka n'a bi kɛ, sariya y'a jira k'a fɔ tɛmɛ tɛ se ka kɛ mandat fila kan. Mandat dun fila, u y'o kɛ ka ban. O tuma mandat sabanan min n'o bɛ ta ka d'u ma, o tɛ se ka kɛ f'a ka kɛ yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ, o ko min ma fɛn min ye prorogation. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko n'i y'a ta k'a lajɛ, jamana in marabolo, n'i y'u larawe, i b'a ye k'a fɔ conseillers communaux maa 11,000 bɔɲɔgɔnko, o bɛɛ lajɛlen de bɛ yen minnu ni nin ko in bɛ tali kɛ olu la. A minisiri ko a ko wulikajɔ bɛna kɛ fɛnɛ marabolo caman bɛ yen, komini caman bɛ yen minnu kɔnɔna na gɛlɛyaw bɛ yen, mɛriw ni jamanadenw tɛ kan fɔ, u ni sigida denw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ tuguni. O tuma teliyala wulikajɔ de bɛna kɛ jamana fɛ, maa minnu bɛ yen n'olu ka marabolo b'o gɛlɛya la, olu nɔnabila o bɛ se ka kɛ cogo min, u ko min ma délégation spéciale. Sɛbɛnnikɛla ko nin hakilina min taara jamana gouvernement fɛ, a bɛna ni lafiyaba de ye, sabula maaw jɔrɔlen bɛ ni mɛriw tɛ yen bi, mun de bɛna kɛ? Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min zalo ka bɔ Info Matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni. Journaliste Seydou, fɛn min bɛ se ka maa kunu, kana sɔn abada o k'i nɛɛmu. Journaliste Seydou, n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma Aujourd'hui. Sɛbɛnni kɛbaa, a tɔgɔ de ko Boubacar Payitao. Boubacar Payitao ko a ko gɛlɛya min bɛ polisi minnu kan ka taa baarabila la, n'o ye retraite ye san 2022, i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ, i k'a dɔn gɛlɛya kura donna na, sabula commission de défense min bɛ CNT kofɔ, o y'a jira k'a fɔ ministre de la sécurité ye, a ye ŋaniya ni hakilina min da, a man ɲi. O tuma wulikajɔ kura ka boloda min b'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ bila hakɛ kelen kɔnɔ. Journaliste Seydou, retraite ye wajibi ye foroba baarakɛla ani kadiriw. Journaliste Seydou, i k'a dɔn n'i ye waati jan kɛ foroba baara la, lafiyabɔ o bɛ boloda ye. Sariyakisɛw de fɔlen don ani bɛnkansɛbɛnw de bɛ minnu kɔni b'a timɛ ni k'a sɛbɛntiya. I kɛra finitigi ye o, i kɛra civil ye o, i ni retraite ka kan. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ, lɛtiri ani bataki minnu kun kɛra, i k'a dɔn conseil national de transition, n'o ye CNT ye, o y'a jira k'a fɔ ka minisiri ladɔnniya, minisiri min n'ale bɛ polisiw, ayiwa, ani ayiwa gendarmew kunna, k'a fɔ de ye, ayiwa, maa minnu don a fɔlen don k'u bɛ taa retraite la san 2022, i k'a dɔn a kɛcogo man ɲɛ. Tiɲɛ don, n'i ye sariyaw ta k'a lajɛ, Journaliste Seydou, i b'a ye k'a fɔ ayiwa bɛnkansɛbɛn minnu bɛ foroba cakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, bɛnkun kelen don, ayiwa, min ye note article 140, n'i y'o ta k'u lajɛ polisiw fɛ yen, a jirala k'a fɔ min kɔni ye polisiya baara ye, maa o maa n'o ye san 65 sɔrɔ, i k'a dɔn baara in na, n'i ye commissaire de police ye, e ka kan ka taa lafiyabɔ kɛnɛ kan. San 62, o ye officier de police ye. San 61, o ye corps des sous-officiers de police. Journaliste Seydou, k'a dɔn nin si mana sɔrɔ i fɛ baara la, e ni baarabila ka kan ni ka taa lafiyabɔ la. Nka a yera k'a fɔ min ye yɛlɛma dɔw ye, olu kun kɛra san 2021, sabula article décembre, septembre kalo tile 23 san 2021, arrêté dɔ tara, wulikajɔ kura nana boloda ka hakilina kura don. Journaliste Seydou, k'a dɔn o bɛ yɛlɛmaba de don a ko kɔnɔna na. Journaliste Seydou, o yɛlɛma yɛrɛ kɛra sababu ye, dɔw bɛ yen, olu kun ye nin si in sɔrɔ koyi. Wa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye, a fɔra ko k'u ka to yen, ayiwa, i k'a dɔn ko in bɛ pan u kunna. Journaliste Seydou, i k'a dɔn o kɛra kununko sɔgɔmada in na, ni minisiri ko k'a b'i can k'i jɔ ka n'a boloda ka ɲɛsin dɔw ma, a k'o ye gɛlɛya ye. Gɛlɛya in de kɛra mankan misɛnnin ye fo ka kuma in wuli, fo ka taa kuma in lase commission de défense ma CNT kɔnɔ. Olu fana hakili jagabɔ kɛ. Hakili jagabɔ kelen min kɛ, u ye kunnafoni ta k'a jɛnsɛn ni ka minisiri sɛgɛrɛ. Mali ye jamana kelen de ye, jamana min don fana a bonyanen don, ayiwa, min ye sariya, a bɛ taama bɛɛ lajɛlen kan, siya ko t'o la, diinɛ ko t'o la, i k'a dɔn nin ye cɛ ye, nin ye muso ye, o t'o la. Journaliste Seydou, k'a dɔn min mana fɔ sariya kɔnɔ, bɛnkan minnu bɛ yen, a bɛ boli bɛɛ ka ɛlɛ ni hakɛ kelen na. Journaliste Seydou, munna ɲɛnawoloma bɛ kɛ k'a fɔ dɔw bɛ taa retraite la, dɔw dun tɛ taa retraite la? Yalima minisiri ka nin, ayiwa, nin ɲɛnawoloma in, a kun dun ye jumɛn ye? O tuma segin ka kɛ ko ninnu ka sisan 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 ni ka ko bila jɛlen bila, ayiwa, a minɛn kɔnɔ. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamakɔ. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Jɛ ka pub. I bolo don. Daba Tunkara, ne bɛ n tɛgɛ don. Naam. Bi bɔ ni sɛbɛn ye, an ko min ma le triomphe du Mali. Naam. Fasiriba n'o ye Badu S Koba ye. S Koba Nin y'a ka sɛbɛn ye. Ali. Badu S Koba ko protection civile fanfɛla na. Abudaramani Dunbiya a n'a tɔɲa maa 29. Sariyatigiw de ko u ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na. N'o ye cour suprême ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ, fɛn min ye jamana ye. Sariya minnu dara ni maa 30 bɔɲɔgɔnko k'u bɔ jɔyɔrɔ la ani k'u bila danganiya na, danganiya min n'u ma jɛn n'a ye, u taar'u ta da bɔgɔ jeninen kan, sabu nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye. Sariyatigiw u nana ko in da k'a larawe ka taa n'a ye, k'a larawe ka segin. U nana bɛn min kan, o de ye k'a fɔ nin cɛ 30, Abudaramani Dunbiya a n'a tɔɲa maa 29, protection civile, u ka bila u ka jɔyɔrɔ la u nɔ na. Jala min n'a dir'u ma, u ni jala in ka kan, u ka tɛmɛ n'u ka baara ye. Sɛbɛnnikɛla ko a k'o kɛlen kɔfɛ, kalo 6 u y'o kɛ makɔnɔni ni sigi la ka jamana lajɛ, jaabi ma sɔrɔ. O yɔrɔnin bɛɛ, i n'a fɔ sariyaw b'a fɔ cogo min, Cour suprême ale ɲɛmaa labanna ka sɛbɛnni kɛ ka ci kiiri minisiri ma k'o ladɔnniya k'a fɔ baara in kan ka kɛ nin cogo de la. Sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye maa ninnu ye, promotion 1993, u ye baara daminɛ o la. Sɛbɛnnikɛla ko jɔyɔrɔ ko, jɔyɔrɔ ko ani wulikajɔ n'u ka hakɛ minnu bɛ yen, ngɔri nana don la. O tuma u laban nana laɲini kɛ sa, u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na cogoya min na. Sɛbɛnnikɛla ko u bilara u ka hakɛ kɔnɔna na. Fɛn min ye minisiri ye, n'o ye minisiri min bɛ kana kunna, ale nana laban tuguni k'o sariya kɔkari ni ka jɔyɔrɔ in ani makama in bɔsi u la. Sɛbɛnnikɛla ko a nana kɛ kuma caman ye telesow, n'o ye Joliba TV ye, o la a ɲɛmaa dɔ bɛ yen, n'o ye Karimu Buyagovi. Ale nana kuma ka kuma caman fɔ, sabula a y'a jira k'a fɔ olu ka hakɛ minnu n'olu kan ka bila o minɛn kɔnɔ, majɛ caman b'a la. Protection civile, jɔyɔrɔ min b'u bolo jamana kɔnɔ bi, a dogolen tɛ, sabula wulikajɔ ni jija ani cɛsiri u b'a la k'o kɛ. Janko makama kura min n'u talen bɛ ka bila o minɛn kɔnɔ, o bɛɛ lajɛlen jija n'o cɛsiri u bɛ o la. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, hali terrorisiw kɛlɛli ani wulikajɔ Mali fan tan naani bɛɛ lajɛlen fɛ, sapeur pompiers bɛ nin na. Sɛbɛnnikɛla ko maa 30 min taara k'a f'u ka taa formation professionnelle kɛ École nationale de protection civile, u tilalen, jɔyɔrɔ ni bonya ni makama min kan ka d'u ma san 2015, loi de b'o fɔ, u taara ka bila o minɛn kɔnɔ. Ŋanama ŋanama, fɛn min ye ministre de la sécurité ye, o nana ka na sariya in kɔkari k'u lasegin u kɔ tuguni. Awɔ, min ye polisiw ta kɛ, o cɛ kelen de don. Ala carte d'identité ko bɛ min bolo ta. A tɛ sara koyi. Ala. N ko n kɔrɔkɛ don sa, n y'a fɔ i ka kɛ dɔɔni dɔɔni. N kɔrɔkɛ don. Ah mais Sɛbɛnnikɛla ko a ko ko min kɛcogo man ɲɛ, o lakali cogo ti ɲɛ. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, Abudaramani Dunbiya a n'a tɔɲɔgɔnw nana ka na sɛbɛn don kiiri la. Fɛn min kɔni ye ko in ye, a ka tɛmɛ sariya bunakun kan. Sariya ko u ka bila u ka minɛn kɔnɔ, u ka sarawari ani u ka bulletin, u kun bilara indice supérieur min na, n'o ye 443 ye, o ka d'u ma, wa k'u b'o la ka na fɛn min ye 408 na, o don sera. Sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye nin lieutenant ninnu ye, deux galons don, sabula lieutenant galon o ye fila ye, kelen bɛ o ye sous lieutenant ye, kelen bɛ o ye lieutenant plein ye, a bɛ fɔ olu de ma deux galons. Sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye sariyatigiw ye, u ye galon nɔrɔ u disi la kura ye, ka tila k'a fɔ k'u ka wari ka d'u ma, u ka bila u ka minɛn kɔnɔ. Fayi, kuma banna yen. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi, min tora o de ye k'a fɔ jamana ka nin lawaleya min bɛ se k'a to ni maa cɛsirilenw protection civile ye, u ka dɛmɛ, sabula k'a daminɛ kununko la ka se bi ma, u ye baaraba de kɛ. Misali ɲuman talen bɛ maa caman kan, i b'a fɔ lieutenant colonel Baba Daɲɔ, lieutenant colonel Mintu Bagayogo, lieutenant colonel Ahamada Lamini Yatara. Nin bɛɛ lajɛlen ye cɛsiri kɛ ka baara kɛ protection civile ye kabi san 1993. N'i ko i b'olu ka hakɛ bɔ so la jamana kɔnɔ, yala a bɛ ɲɛ wa? O jurumu yɛrɛ tɛ jamana to. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ, Mali ka se. Journaliste Seydou, suya a ju ye kilisi ye. Journaliste Seydou, k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye, sɛbɛn min n'u k'a ma La Révélation, ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan, a boloko siɲɛ 608. Maa min ye sɛbɛnni in kɛ, a tɔgɔ de ko Prosper K. Prosper K, a bɛ bɔ Segu mission na. Journaliste Seydou, a ko i k'a dɔn jamana kurantigɛba hakaja ni wulikajɔ tun ma bolo da i k'a dɔn Lamini Seydou fɛ, minisiri min n'a bɛ kuran ni ji kunna ani ayiwa sanuko. Journaliste Seydou, k'a dɔn sanjikɔrɔ wɔsi de tɛ dɔn nin kamalen. Journaliste Seydou, k'a dɔn n'a sɔrɔla maliden kun tɛ, fɛɛrɛ de tun kan ka kɛ ka taa ɲini diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na n'a ye jamana kɔnɔ. Lamini Seydou, Journaliste Seydou, k'a dɔn a na furadama cakɛda in na, ale m'a fɔ ko kurantigɛ banna, a m'a fɔ ko ji sɔrɔli gɛlɛya banna, Journaliste Seydou, nka n'an ye kunun lajɛ ka bi lajɛ, caman bɔ bɔra a la. Journaliste Seydou, k'a dɔn dabali ani fɛɛrɛ ani ko ɲɛdɔn, Journaliste Seydou, k'a dɔn i mana bila o kunna ka ban, i k'a dɔn i kamana tɛ gan. A ko Lamini Seydou, nin denmisɛn in, i k'a dɔn nin denmisɛn nin minisiri min ka wulikajɔ ni cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ ye. Denmisɛnnin, mais c'est un ministre là. Mais sifin don sa. Mais o b'a la, faama ye faama de ye o. I b'a fɔ nin denmisɛnnin in cogo di? Ɔ, yafa ma. Ah, attention hein, c'est ministre. Lamini Sedu. Lamini. Journaliste Sedu k'a dɔn dankɔrɔba in nanen, a ma dogo maa si la, gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ énergie la. Ayiwa, faamakɔrɔw datugulen kun don o kan. A y'a fɔ. Ŋanamu, suɲɔni, minɛnkɔrɔ. Journaliste Sedu k'a dɔn minɛn dɔw bɛ énergie bolo n'a bɛ courant tila o la, a dɔw bɛ yen kabini san 1962. Journaliste Sedu k'a dɔn o tɛ ɲɛ. A ko nin damada damada tiɲɛ fɔli de kɛra sababu ye maa caman ka faamuyali sɔrɔ wulikajɔ kuraw ani taamasiyɛn kura minnu kan ka boloda. Lamini Sedu a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la. Waati min ni kuranko gɛlɛya yɛrɛ bi ban pewu Mali kɔnɔ, fɛɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ, wari min kan ka don a la, a y'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma. Journaliste Sedu, sɛbɛnnikɛla ko nka gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen, o de ye karatu karatuma ni sonba kule minnu bɛ, awa, Lamini senkɔrɔla la. Journaliste Sedu k'a dɔn énergie baarakɛla caman bɛ yen, kadiri caman bɛ yen min degelen don sonyani ni ŋanamu ŋanamu na. Journaliste Sedu k'a dɔn u dɛsɛlen don k'a dabila. Sɛbɛnnikɛla ko a k'o damada damada de bɛ Lamini Sedu senkɔrɔla la. A ko n'i ye ko ta k'u lajɛ, EDM tɛ bila ko ye. Journaliste Sedu k'a dɔn tuma min jamana in, i k'a dɔn hadamaden ma caya, i k'a dɔn masiniw ma caya, minɛnw ma caya, énergie tun bɛ se jamana kɔrɔ. Journaliste Sedu k'a dɔn waati dɔ nana, maliden nana caya ka tɛmɛ, masimafɛn cayara, usine cayara, nin bɛɛ lajɛlen mago de bɛ courant na. Journaliste Sedu k'a dɔn n'olu cayara ka ban, awa, min ye masimafɛn minnu bɛ énergie taama walima a bɛ taa sira minnu fɛ, olu fana falenni o ye wajibi de ye. Diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma ye. Journaliste Sedu k'a dɔn Lamini Sedu a y'i kɔ a da nin damada damada de la. A ko n'i ko ta k'a lajɛ, an ka kuranko jubaju dɔ fana ye, ayiwa, essence ko ye. Journaliste Sedu k'a dɔn essence zonbaw de dalen don énergie kɔnɔ, u b'a kɛ dingɛ kɔnɔ wuru, olu b'a salo ten carara ni ka taa feere ten gaki. Wa soma ma tɛmɛ o kan. N'i ko k'i b'u contrôler, n'u m'i fiyɛ, u b'i bo. Ja, tiɲɛ don. Ee, ne de bɛ k'a f'i ye. Énergie ye somabugu de ye. A ko énergie sonba sonba sonbugu de don koyi. A k'i k'a dɔn cadre dɔw dalen don, u bɛ san 10, san 20 bɔ. Énergie, i k'a dɔn essence ni gasoil min bɛna bila dingɛ kɔnɔ n'a kan ka kɛ ka courant mɛnɛ, Journaliste Sedu, min dabɔlen don kalo kelen kama, a tɛ tɛmɛ tile 3 kan, sabula olu b'a bɛɛ lajɛlen fiyɛ. Journaliste Sedu k'a dɔn réseau juguba de sigilen don. Lamini Sedu n'a t'o kalama, nin fɔtɔ fila ye. Journaliste Sedu, i k'a dɔn essence ni gasoil min bɛ kɛ dingɛ kɔnɔ ka masiniw taama, a ko sow dabirilen don a la. Journaliste Sedu, jɛkuluba dɔ de sigilen don, dɔw b'a feere, dɔw b'a sama, dɔw b'a wari minɛ, dɔw b'a ɲɛnabɔ, a bɛ taa ni yɔrɔ minnu na, olu fana mɔgɔ b'u dama na. Journaliste Sedu, ni wulikajɔ ma boloda, ni Lamini Sedu n'a ma wulikajɔ boloda ka taa tugu ninnu na, a ko i k'a dɔn a tɛ lafiya sɔrɔ. Sabali dɛ, sabali dɛ, kana Lamini kɛ ba falen kan dɛ. Ko soma kwalen don, u tɛ se ka muter, u tɛ se ka gɛn ka bɔ, u tɛ se ka foyi kɛ. Ne ko i bɛna to, u bɛna saraka da cɛ kan. Ne ko maa bɛ kɛ ŋana ye gansan wa? A o ye tiɲɛ. N'i kɛra, n'i ye maa, n bɛ min f'i ye k'o jateminɛ, n'i ye maa kelen ye faama ye, Ala de y'o sarakati bɛɛ dilan k'o da i kan. N'o tɛ e ɲɛna ko maa bɛ k'a ye gansan. O ye tiɲɛ. E maa ti k'a ye gansan. Ee, Asimu filɛ nin ye Kuluba, e ɲɛna ko k'a jala sigilen don wa? Ee. Han? A jala tɛ. Miyankɛ di. Ko ne b'a ɲɛdɔn, e ɲɛna ko a jala don wa? O tuma baga kɔgɔlenw b'a cɛ la wa? Non, Ala ka baga de b'a cɛ la. Ni Ala baga tɛ, i bɛ se nin na? O ye tiɲɛ, e tɛ se. Non, mais tu peux pas. N'o tɛ janfa caman kɛra dɛ. Et alors, et alors, n'i kɛra ministre ye, dis-toi que Ala de ko i ka kɛ nin ye, fa'alun lima yuridun, i bɛ se min na, o kɛ, i k'i jigi da Ala kan. U tɛ se ka foyi k'a la. Han. C'est moi qui te dis. Ne y'a fɔ e ye sa, n ko n'a fɔra jamana in faama k'u ka sarakati di nafigiw ma walima boli ma, anw kɛra boli. N'i ye woro ci e la, a b'i jaabi. Awɔ, a b'i jaabi. On connaît tout. I b'a dɔn. On connaît tout. On sait qui est qui dans ce pays. Mais merde wayi, t'i mago la. T'i mago la. Journaliste Seydou, a ko énergie janfa tɔ filɛ nin ye. Lamini, n'a sera ka wuli ka jɔ kɛ, Journaliste Seydou ka nin zɛnzɛn, ka nin sɛgɛsɛgɛ, k'a ɲɛdɔn. Nangaraba hali yɔrɔ jan tɛ koyi. Maa dɔ bɛ a k'olu ɲininka dɔrɔn, u b'a bɛɛ ɲɛfɔ a ye. Nin kun ye sɛbɛn ye. An ye min bɔ La Révélation kɔnɔ, ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan. Kaba Tunkara, n sɛbɛ bɛ n ka foroko ma ni yiriw m'a dɔn waa b'a dɔn. Ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvel Horizon, ɲɛdankura. Fasiriba, n'o ye Toguna A Tarawele, nin y'a ka sɛbɛn ye. Toguna ko mun? Mali ka école de guerre min bɛ sɔrɔdasiw tɔgɔ la, an kun ye kunkan ci ya k'a fɔ jamanadenw ka wuli ka jɔ ni dɛmɛ kɛ école ko belebeleba min na, n'o ye école de guerre ye. Duwawu min n'an y'a don dɔɔni dɔɔni, duwawu bɛ ka minɛ, sabula école a ma jɔ so kura la fɔlɔ, nka an ka mɛriw y'a sanni waati cɛ. Fɛn min kɔni ye promotion fɔlɔ, sɔrɔdasi gojogojo maliden cɛ 20 minnu kalannen bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn ni kɛlɛ fɛɛrɛ la, olu ka diplôme dir'u ma kunun. U bɔra, u y'u kali drapeau la. Pop o garde à vous. Garde à vous. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko ministre de la défense, n'o ye colonel Sadio Kamara ye, ale yɛrɛ de taara nin ko in ɲɛmaaya minɛ. Kalanden minnu tun bɛ Mali ka école de guerre la, cɛ 20, n'o ye kalanden jolenw ye, olu de bɔra. École ɲɛmaa, n'o ye commandant ye, général de division Umar Dawo, ale ye hakililajigin kɛ école in sigira hukumu min kɔnɔ, a n'a bilalen bɛ baara minnu na. A ko an bɛ don min na ko bi, jamana kana sabatili tɛ taa kalanbolow kɔ, ka kalanbolo ɲuman di sɔrɔdasi jolenw ma ni ka dɔ fara u ka dɔnniya kan, k'u jo, ka dɔ fara kɛlɛ fɛɛrɛ kan, o de bɛ kɛ ni ekɔli in na. A ko a bɛ foli kɛ jamana ɲɛmaaw na, u ye hakilina ɲuman min sɔrɔ ka nin ekɔli belebeleba in dayɛlɛ, sabula a kɛra sababu ye fɛn min y'a sigi fura dama k'a daminɛ novembre kalo san 2021 na ka n'a bila bi la, maa 20 fɔlɔ, a y'olu former. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko kalo 11 kɔnɔna na, o maa 20, u kalanna fɛn caman na, kɛlɛ ɲɛdɔn ani wulikajɔ minnu kan ka kɛ min bɛ se k'a to jamana yɛrɛ k'a ka kɛlɛbolo sɔrɔ ni k'a yɛrɛ lakana. A ko an bɛ don min na ko bi, fɛn min ye Umaru Dawu ye, a ko fɛn min ye jamana ye, don n'a nataw la, Mali bɛna kɛ misali ɲɛnamaba ye min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛna waso n'a ye. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ, directeur des études, n'o ye colonel major Yakuba Sanogo ye, ale y'a jira k'a fɔ ekɔlidenw ye kalan kɛ, sabula u y'u seere, i bɛ seereli min dɔn, moyenne k'a daminɛ fitinin na, o ye 11,90 ye. Maa min ye bɛɛ da, o ka moyenne ye 11 14,95 sur 20. Ba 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 ba, ça c'est ce qu'on appelle. I b'a dɔn rigueur bɛ armée la. Non, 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 c'est ça. C'est ça. A bɛɛ 11 11. Awɔ. Premier 11 94. Premier 14 95. Ah, le premier à 14. 14 95. Mais le dernier à 11. 11. Mais extraordinaire. Sur 20. Sur les 20. Oui. Ça, c'est une sensation. Sɛbɛnnikɛla ko, Naam. a ko chef d'état-major tɔgɔ la, fɛn min ye général de brigade Usumani Wele Jalo, o kɔni tun bɛ fɛn min ye foli ye k'o ta ka lase jamana ɲɛmaaw ma. Jamana kuntigi, foli taara ka lase a ma. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri min bɛ sɔrɔdasiw ka ko kunna, n'o ye Narakaw ka den ye, colonel Sadio Kamara, colonel Pasa, kanuniba taara ka d'a ma, sabula diyagoya école de guerre bi kɛ, kalan bi kɛ diyagoya la. Ale de y'i bolo turu k'a fɔ ɲinan fɔ kalan ka kɛ, wa kalan kɛra, promotion fɔlɔ bɔra. A kana taa walidenw faa dɛ. Jɔ? Eh, colonel. Colonel Pasa. Ah, colonel Pasa. K'u fa ni mun ye? Ah, ah, ale bɛ cogo min, a kana taa maa tɔw kɛ ten. Ayi, i tɛ sogo dun. A tɛ sogo dun. A pasa n bɛ i ko fanfiyɛ. Fanfiyɛ. Jeliba. Seba Lamini ka fanfiyɛ. Seba Lamini ka fanfiyɛ. Seba Lamini bɛ nkalon min tigɛ. Ko cɛ dɔ bɛ yen ko fanfiyɛ. Ko fasalen don. Ala n'o pasa kojugu. N'a bɛ wuli k'i jɔ, a bɛ kogo de minɛ. A bɛ kogo minɛ. Ne ko n k'o sara a mɛnna. Eh, Seba Lamini bɛ nkalon tigɛ ko fanfiyɛ. Fanfiyɛ. Wa Sadio, i ka Sadio Kamara ye. Colonel Pasa. Colonel Pasa, fanfiyɛ de don. Fanfiyɛ. A ti kuma o. Wa n ko o de y'a ka problème ye. A ni jalen bɛ. A fasa jalen bɛ. Wa hali a ka interview, a tɛ kɔrɔtɔ. A tɛ kɔrɔtɔ. Moi, je suis, ne ko ee, n ko an bɔra la koyi. A ti kɔrɔtɔ. A tɛ kɔrɔtɔ. Ayi. A ti bɔ a cogo la dɛ. Imperturbable. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko, a ko tanuniba taara ka lase ministre de la défense ma, colonel Sadio Kamara, sabula a ye école belebeleba min hakilina sɔrɔ, jamanakuntigi n'o ye yamaruya di k'a fɔ a nafolo ka bɔ baara ka kɛ, a bɛna bɛn sababa ma, sabula a bɛna ni basigiba de ye jamana kɔnɔ, a bɛna ni ɲɛtaa ye. Kununko Mali ekɔlidenw tun bɛ bɔ n'an ka officiers ka taa kalan diɲɛ jamana wɛrɛw la, Mali tun bɛ nafoloba de bɔ a la, maa kalanda yɛrɛ tun man ca, o banna. Zeni école bɛ Mali yɛrɛ bolo, n'o ye école de guerre ye, a kalanbaa jolenw bɛ yen minnu b'a ɲɛdɔn, wa promotion fɔlɔ bɔra. Mali armée ka indépendance, an yɛrɛ ka yɛrɛ ta, a bɛ sabati ni école belebeleba in dɔ ye, min ni wulikajɔw bɛ sen na, a yɛrɛ jabala kura n'o bɛna kɛ lakɔli belebeleba ye, o bɛ se ka jɔ cogo min na. Kunnafoni filɛ nin ye, an ye min salo ka bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jean Seydou, i cɔn ka te ko i ma premier min.